الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعث رحمة للعالمين، محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. An bɛ Masa subhanahu wa ta'ala tanu, tanu dafalen bɛɛ bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala. O kɔfɛ, an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, nɛɛma ani kisi ani hinɛ ni barika caman min b'a bolo, a k'o caman suru danfɛnw bɛɛ la sɔn hɛrɛma kan, n'o y'an kuntigi Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam, a n'a ka sahabaw, a n'a ka somɔgɔw, ani silamɛ ɲuman fɛn o fɛn man'i sen da kiraba Muhamad senda nɔ kan, n'a ye baara kɛ ni kiraba Muhamad ka baara kɛta ye, fo ka taa se alikiyama jɔdon ma. An balima alisilamɛw, nin sigida in na, an bɛna kuma aw ye walanda min kan, o ye walandaba ye, walanda min ni hadamaden kelen kelenna bɛɛ mago bɛ walanda in na, walanda min ni silamɛ kelen kelenna bɛɛ mago bɛ walanda in na, ni o ye tuubi ye, ka segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. An yɛrɛ b'a fɔ an ka bamanankan na, binni man jugu, talonni man jugu, nka n tɛ wuli k'o de ka jugu. Nin walanda in, a sigida fɔlɔ, an ye walawalali kɛ a la. N'a fɔra tuubi, ka segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma, kɔrɔ jumɛn yɛrɛ bɛ a la? Mun don? Walanda fɔlɔ la, an ye o walawala. An hakili la k'a fɔ somɔgɔ sama sɔrɔla o la. O tɛmɛlen kɔfɛ, tuubi min filɛ nin ye an bolo, tuubi in yɛrɛ jɔsen jumɛn bɛ a la? Sipasiman jumɛn bɛ a la? Ni maa min ni e bɛ fɛ ka tuubi, f'a k'a sɔrɔ jɔsen dɔ bɛ yen, o ka dafa i ka tuubi la. O jɔsen ninnu ye jumɛn ye? Hadamaden yɛrɛ bɛ se ka olu dɔw sɔrɔ cogoya jumɛn na? Ɔ, ni tuubi kɛra k'a sɔrɔ o jɔsen ninnu dɔw fana ma dafa, kiti jumɛn bɛ olu la? Walanda fɔlɔ in na, an ye o bɛɛ walawala, an balima alisilamɛw. O la bi, ni Allahu subhanahu wa ta'ala sɔnna ma, jɔyɔrɔ jumɛn yɛrɛ bɛ tuubi la silamɛya la, an bɛna o de walawala, an balima silamɛw. Fusamantiya jumɛn bɛ tuubi la silamɛya la, walawalali bɛna kɛ o de la nin sigi in na. Sabu fɛn o fɛn bɛ yen, n'i y'a nafa dɔn, k'a jɔyɔrɔ dɔn, valeur ba min bɛ a la, n'i y'o dɔn, i b'i hakili to a la dɛ. O la ma, an bɛna o de walawala nin sigi na, an balima silamɛw. An balima silamɛw, jɔyɔrɔ min bɛ tuubi la silamɛya la, a ka bon kosɛbɛ, a ka can kosɛbɛ. K'a la kumaba, an bɛna o ta ka o walawala aw ye. A fɔlɔ, an balima silamɛw, Allahu subhanahu wa ta'ala ye maaw lasu ka kɛ tuubi kan ka caya. Kira sallallahu alaihi wasallam fana ye maaw lasu ka kɛ tuubi kan ka caya, f'a nana ye k'a fɔ hadamaden kelen kelenna bɛɛ mago bɛ tuubi la. I kɛra silamɛ ye, i mago bɛ tuubi la. I kɛra kafiri ye, i mago bɛ tuubi la. I mana kɛ maa fasɔn fasɔn ye, bɛɛ mago bɛ tuubi la. Ni o kɛra fɛn min ye, o fɛn tɛ fɛn dennin ye, o ye fɛnba de ye, fɛn min n'a fɔra k'a fɔ ko hadamaden kelen kelenna bɛɛ mago bɛ a la. I ko kira sallallahu alaihi wasallam ko hadamaden kelen kelenna bɛɛ bɛ fili, nka filikɛlaw bɛɛ la sɔn hɛrɛma, o ye jumɛn ye? O ye maa minnu bɛ sigi u kɔfɛ. I talonna, i binna, hadamaden bɛɛ bɛ se ka talo, hadamaden bɛɛ bɛ se ka bin. Nka bilikɛlaw bɛɛ la sɔn hɛrɛma o ye jumɛn ye? Maa min b'a fɔ i bɛ wuli. Nka e min ni e binna, ni e ko i tɛ wuli, i k'a dɔn k'a fɔ i ma faamuyali kɛ. O de la ni hadisa in na, a bɛ faamuya k'a fɔ maa kelen kelenna bɛɛ mago bɛ tuubi la. N balima silamɛw, maa min, hadamaden kelen kelenna bɛɛ, hadamaden min ni e tɛ silamɛ ye, i ye kafiri ye, e mago bɛ tuubi la i ka kɛ silamɛ ye, i ka segin ka taa silamɛya ma, i ka silamɛya baara kɛ. O la, e min ye kafiri ye, e fana mago bɛ tuubi la. Hadamaden dɔ de don, a bɛ lahala min na, o ye lahala ye min man di Allahu subhanahu wa ta'ala ye. A mago bɛ k'o lahala in changer, k'o lahala in yɛlɛma k'a falen lahala la min ka di Allahu subhanahu wa ta'ala ye. A bɛ o kɛ ni minɛn min ye, a bɛ o kɛ ni faamuya min ye, o ye tuubi de. O la, kafiri o mago bɛ tuubi la, filankafo o mago bɛ tuubi la, kafiriya nɔniya fɛn o fɛn bɛ yen, o mago bɛ tuubi la, u ka segin ka taa silamɛya ma. Ahɔn, silamɛw fana, silamɛ kelen kelenna bɛɛ mago bɛ tuubi la. E min ni e ye silamɛ ye, nka i bɛ jurumuba ko dɔw kɛ, jurumuba ko dɔw bɛ, i b'olu kɛ, n'o ye kabaira ye. Ni kabaira fɔra, o ye jurumu ye, jurumu min n'i y'a kɛ diɲɛ na, hadu dɔ bɛ bɔ i la. I ko n'i ye jɛnɛya kɛ, hadu bɛ o la. I ma n'a y'a sɔrɔ i ye furu kɛ, i farila bɛ kɛru fo k'i faga. N'a y'a sɔrɔ i ma furu kɛ, gɛn ye 100, o bɛ bɔ i la. N'i ye sonyali fana kɛ, hadu bɛ o la. O la, jurumu o jurumu n'a fɔra k'a fɔ n'i y'a kɛ diɲɛ na, ni jamana n'o ye silamɛ jamana ye, o la jamana bɛ hadu bɔ i la, n'o ye Ala ka dancɛ ye, o jurumu bɛ jate k'a fɔ ko o ye jurumuba ye. A bɛ ten fana, jurumu min ni a fɔra k'a fɔ ni maa min sara k'i to nin kan, ɲangata gɛlɛ o layiru talen dɔ i ye alikiyama jɔ don fana, o jurumu fana, o ye jurumuba ye. O bɛ jurumu min n'a fɔra ko ni maa min ye a kɛ diɲɛ na, ko Allahu subhanahu wa ta'ala ka danga b'i kɔ, o bɛ kira sallallahu alaihi wa sallam ka danga b'i kɔ, o fana ye jurumuba ye. O bɛ n'a fɔra k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ka dimi o b'i kɔ. O la, silamɛ min bɛ yen ni e bɛ nin jurumuba ninnu dɔ kɛ, e silamɛ fana, i bɛ nin jurumuba minnu kɛ, o tɛ kɛ sababu ye k'a fɔ ko o b'i bɔ silamɛya la, hali n'a y'a sɔrɔ limaniya dɔ b'i la, mɛ i ka limaniya ma dafa. O la, e fana mago bɛ i k'i yɛrɛ bɔ sitanɛ bolo. Nin jurumuba minnu filɛ nin ye, i k'u ye k'u to yen, i k'i yɔrɔ majanya ka bɔ a ma, i ka tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. I ye silamɛ ye, nka i bɛ nin jurumuba ninnu kɛ, sabu i bɛ danger la, i bɛ fɛn na min ka gɛlɛn kosɛbɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ diɲɛ na ni i ye silamɛ ye, a tɛ silamɛya tɔgɔ bɔ i la. N'i sara, seli bɛ k'i kan, nka alikiyama jɔ don, i ka ko bɛ i ni Allahu subhanahu wa ta'ala cɛ. Tant que ni filankafoya o t'i ka baara la. O la, i bɛ nin baara min na, e min bɛ jɛnɛya la, e min bɛ gulɔ min na, e min bɛ gɔrɔgɔ nafolo dunni na, e min bɛ ka don Allahu subhanahu wa ta'ala tana la ni jurumubaw kɛli ye, ni minnu bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ka hadamaden halaki, tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. I fana mago bɛ tuubi la dɛ. Tuubi joona, kana retard ta, kana fɔ k'a fɔ sini. I ye faamuyali kɛ waati min na, i bɛ ka ninnu fɛn o fɛn kɛ, i y'a dɔn k'a fɔ a man di Allahu subhanahu wa ta'ala ye, baara ninnu bila, i ka tuubi k'i kɔnɔna jɛya ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. E min fana ye silamɛ, nka e tɛ nin jurumuba ninnu kɛ, i bɛ talon. Ka fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ nin jurumuba ninnu ye, a ɲininen don e fana fɛ i ka tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. I talonna fɛn min na, fɛn minnu bɛ yen n'o ma ɲa i bolo, ka tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma, Ala ka olu minɛ. O de la, ka tuubi jɔyɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ k'a fara ɲɔgɔn kan, an b'a fɔ dɛ, maa si tɛ diɲɛ na maa min bɛ se ka jɛ tuubi kɔ. N balima silamɛw, i kɛra kafiri ye, i mago b'a la. I kɛra silamɛ nka i bɛ kabayira kɛ, i mago b'a la. I kɛra silamɛ yɛrɛ nka i tɛ kabayira kɛ, i tɛ jurumubaw fana kɛ, e mago b'a la. I mana kɛ maa fasɔn fasɔn ye, maa bɛ se ka bonya ka tɛmɛ danfɛnw bɛɛ la sɔn hɛrɛma kan, n'o ye kira sallallahu alaihi wa sallam ye. Kira sallallahu alaihi wa sallam ko k'ale yɛrɛ bɛ tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma don o don siɲɛ 70. O la, nin mana fɛn min yira, o bɛ tuubi jɔyɔrɔ de yira. O b'a yira ja an bɛ ka kuma walanda min kan nin sigi in na, walandaba don. Sabu walanda don, hadamadenw, silamɛw dɔrɔn tɛ dɛ, hadamaden kelen kelenna bɛɛ mago bɛ a la. Hadamaden kelen kelenna bɛɛ mago bɛ a la, n'o o ye tuubi. O y'a jɔyɔrɔ fɔlɔ ye. A jɔyɔrɔ filanan, balima silamɛw, n'i tuubira ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma, o bɛ kɛ sababu ye damu ani nɛɛma, i bɛ o sɔrɔ diɲɛ na. A bɛ kɛ sababu ye balawu ni ko gɛlɛnw k'o fana ɲɔni ka bɔ i kan. Balima silamɛw, Allahu subhanahu wa ta'ala y'a fɔ: wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. K'o ka Allahu subhanahu wa ta'ala ye yafa deli, Allahu subhanahu wa ta'ala ka yafa u ma. O kɔfɛ, u ka tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. N'u ye nin baara fila kɛ, ka Allahu subhanahu wa ta'ala yafa ɲini, k'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala ka yafa u ma, ka tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma, ko n'o kɛra, ko Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ u damuya damuya ɲuman na fo ka taa se waati ma, waati min hakɛ dɔnnen don. Balima silamɛ, nin aya in na, an b'a faamuya k'a fɔ tuubi bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ ni nɛɛma ni damuya k'o sama k'o lase silamɛ ma. Balima silamɛ, o la, ja e min bɛna tuubi sisan, ja e min talonnen don sisan, ja e min bɛ ka Allahu subhanahu wa ta'ala tanamakow kɛ sisan, i tuubi kuma sera dɛ. Tuubi Allahu subhanahu wa ta'ala dɔrɔn jaati kama. I k'a dɔn k'a fɔ n'i nana tuubi, o bɛna kɛ sababu ye degun min b'i ka ɲɛnamaya la, gɛlɛya min talen don k'a ɲɛsin i ma, i bɛ koro min kɔnɔ, n'i tuubira, ni tuubi ɲana, tuubi in bɛna kɛ sababu ye ka o degun n'o koro nin ko o bɔ i la, k'i la damuya damuya ɲuman ma. Balima alisilamɛ, nin ye jɔyɔrɔ min bɛ tuubi la, nin ye a jɔyɔrɔ filanan ye. A jɔyɔrɔ sabanan, balima silamɛw, o ye Allahu subhanahu wa ta'ala ye maaba minnu sugandi, n'o ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka nabi ɲumanw ye. Allahu subhanahu wa ta'ala ye olu dɔw mankutu ni jumɛn ye k'a fɔ ale Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw lasɔn hɛrɛma ye olu ye? Ka da mun kan? Ko sabu waati bɛɛ u bɛ segin ka taa ale Allahu subhanahu wa ta'ala ma. Allahu subhanahu wa ta'ala y'a fɔ nabila Ayuba ka kisa la ani nabila Sulemani ka kisa la, a y'a fɔ k'olu fila bɛɛ mankutu n'o ye: ni'mal abd innahu awwab. Ninnu kelen kelenna fɛn o fɛn filɛ ni Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw lasɔn hɛrɛma, jɔnw la nɛɛmama dɔw ye ninnu ye. Ka da mun kan? Innahu awwab, ay kathiru ruju' ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ninnu ye maa ye, maa minnu waati bɛɛ lajɛlen u bɛ segin ka taa ne Allahu subhanahu wa ta'ala ma, u bɛ tuubi ka taa ne Allahu subhanahu wa ta'ala ma. N balima silamɛ, Ni nabi ɲuman fila ninnu, olu bɛɛ mankutula ni mankutu min ye, o kɛra Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw lasɔn hɛrɛma ye ka da kunba min kan. Waati bɛɛ la u bɛ segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. Nka n'i ye jateminɛ kɛ ninnu fila, i b'a sɔrɔ u bɛɛ dɔnnen don ni fɛn dɔ ye. Nabila Ayub, n'ale tɔgɔ fɔra, o b'an hakili lajigin sabali de la. Hatta an nana talenw na ko asabr, sabr Ayub, ko n'i y'a mɛn k'a fɔ ko sabali yɛrɛ dɛ, k'o ye Nabila Ayuba ka sabali de. Fo n'ale yɛrɛ tɔgɔ fɔra dɔrɔn, o bɛ maaw hakili lajigin fɛn min na, o ye sabali de. Ale min sera sabali dan na, ka Allahu subhanahu wa ta'ala ye lajarabi kow ta k'a ɲɛsin a ma, ya o bɛɛ la o ma dɔ b'a ka limaniya la. Danganiya min b'a dusukun na, o ma fɛn bɔ o la. A sabalila, a tubira ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. O ye maa ye, maa min ni Allahu subhanahu wa ta'ala ka lajarabi dɔ bi i sɔrɔ, ja o lajarabi ka i sɔrɔ, o man ka kɛ sababu ye k'i ni Allahu subhanahu wa ta'ala cɛ janya. O ka kan ka kɛ sababu ye de k'i ni Allahu subhanahu wa ta'ala cɛ lasurunya, ka tubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. Lajarabi, o ka kan ka kɛ sababu ye de k'i lasurunya Allahu subhanahu wa ta'ala la. O de la ni Allahu subhanahu wa ta'ala ye Nabila Ayuba mankutu k'a fɔ ale Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw la sɔn hɛrɛma don, ka da mun kan? Lajarabi min bɛɛ y'a sɔrɔ, o bɛɛ kɔfɛ, maa don, maa min bɛ segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. E min tulo bɛ ne la, e min ɲɛ bɛ n na, n'i y'a dɔn k'a fɔ i lajarabilen don, lajarabi dɔ y'i sɔrɔ, gɛlɛya y'i sɔrɔ, degun dɔ b'i kan, kana sɔn o lajarabi ko, o gɛlɛya, o degun, o ka kɛ sababu ye k'i ni Allahu subhanahu wa ta'ala cɛ janya. I cɛsiri, o lajarabi n'o degun n'o gɛlɛya de ka kɛ sababu ye k'i surunya Allahu subhanahu wa ta'ala la. I ka o kɛ ni tuubi ye. N'o kɛra, i bɛ niyɔrɔba sɔrɔ Allahu subhanahu wa ta'ala yɔrɔ, i ko Nabila Ayuba a ye niyɔrɔba sɔrɔ Allahu subhanahu wa ta'ala yɔrɔ cogoya min na. O tɛmɛnen kɔfɛ, n balima silamɛw, a filanan ye jumɛn ye? O ye Nabila Suleiman. Allahu subhanahu wa ta'ala y'ale fana mankutu k'a fɔ ko Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw lasɔn hɛrɛma dɔ ye ale ye. Sabu mun na? A bɛ segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma waati bɛɛ lajɛlen, a bɛ tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma waati bɛɛ lajɛlen. N balima silamɛw, n'i ye Nabila Sulemana ka lahala lajɛ, maa don, fɛntigi don, masakɛ don, Allahu subhanahu wa ta'ala ye jɔyɔrɔba di a ma. Nka o jɔyɔrɔba in ma a marasa, o masaya in ma a marasa, o pilasiba in ma a marasa k'a bɛ kɛ sababu ye ka ɲinɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka yamaruya kan kɔ dɛ. A ma sɔn o jɔyɔrɔ ka kɛ sababu ye k'a ni Allahu subhanahu wa ta'ala cɛ janya. N balima silamɛw, a ye nin jɔyɔrɔba sɔrɔ, a ye Allahu subhanahu wa ta'ala barika da ka o jɔyɔrɔba in k'o kɛ fɛn na min bɛ kɛ sababu ye k'a surunya Allahu subhanahu wa ta'ala la, ka tuubi fana caya. N'o fɔra an ye ko Nabila Sulemana tun bɛ ten, jɔyɔrɔbatigi don, masaya y'o sɔrɔ, mɛ o bɛɛ la Allahu subhanahu wa ta'ala y'a majamu k'a mankutu k'a fɔ ale Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw lasɔn hɛrɛma dɔ don, ka da mun kan? Sabu a bɛ tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. O ye dariso de ye, o ye faamuya de ye anw kelen kelenna bɛɛ ye diɲɛ na. Allahu subhanahu wa ta'ala ye jɔyɔrɔba di e min ma, Allahu subhanahu wa ta'ala ye masaya di e min ma, Allahu subhanahu wa ta'ala ye se kɛ e min ye, kana sɔn o se in ka kɛ sababu ye k'i ɲina Allahu subhanahu wa ta'ala ka yamaruya kan kɔ. Kana sɔn o se in ka kɛ sababu ye ka datugu i ni Allahu subhanahu wa ta'ala cɛ. O se in, i ka kan ko o baara fɛn na, k'o la baara fɛn na min ka di Allahu subhanahu wa ta'ala, k'a baara fɛn na min b'i surunya Allahu subhanahu wa ta'ala la. N'o kɛra, faamuya ni laɲini min ɲinina i fɛ, i ye o faamuya. O la, nin fɛn ninnu fɔli tɛ an ye gansa tɛ. O de la, jɔyɔrɔ a sabanan min ni o bɛ tuubi la, o ye Allahu subhanahu wa ta'ala y'a ka maabaw mankutu ni min ye, i komi Ayuba, ale lajarabila, a sabalila, o lajarabi in b'a a ɲina. Lajarabi min y'a sɔrɔ, o m'a la ɲina Allahu subhanahu wa ta'ala ka hakɛ kɔ, o y'a surunya Allahu subhanahu wa ta'ala de la. A ye tuubi fana caya. N balima silamɛw, ale fana mankutura k'a fɔ: ni'mal abd innahu awwab. Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw na sɔn hɛrɛma don, ka da mun kan? Waati bɛɛ a bɛ segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. Kathir ruju ila Allah subhanahu wa ta'ala, a bɛ tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. Nabila Sulemana fana, setigi don, jɔyɔrɔtigi don. O se n'o jɔyɔrɔ ma a la marasa k'a bɛ ɲina Allahu subhanahu wa ta'ala kɔ. A y'o baara fɛn na min b'a surunya Allahu subhanahu wa ta'ala la. N'a filila yɔrɔ min na, a bɛ tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. Ala ko k'ale ka jɔnw la sɔn hɛrɛma dɔ ye, jɔnw la ɲuman n'a ka sɔn hɛrɛma dɔ ye Sulemani ye, sabu ka da mun kan? A bɛ segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. O de la, an balima silamɛw, maaw kun kan k'u hakili to nin n'a ɲɔgɔnna ninnu na. Jɔyɔrɔ min fana naani na ni o bɛ tuubi la, o ye jumɛn ye? K'a fɔ tuubi bɛ kɛ sababu ye i bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka kanu, i b'o sɔrɔ. Allahu subhanahu wa ta'ala y'a fɔ an y'a ka kuranɛba in kɔnɔ: inna Allaha yuhibbu tawwabin. Tuubi kɛla wanew, maa minnu bɛ tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma, ko o tigilamɔgɔ ninnu ko ka di Allahu subhanahu wa ta'ala. O la, e min ni e bɛ kafiriya la, n'i tuubira ka taa silamɛya la, i k'a lɔn k'a fɔ i ko ka di Allahu subhanahu wa ta'ala. Tuubi in bɛ kɛ sababu ye i ko bɛ diya Allahu subhanahu wa ta'ala. E min yɛrɛ fana ye silamɛ ye, nka i bɛ jurumubaw kɛ, i komi an y'o walawala cogoya min na, segin i ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. I b'o tuubili n'o seginni min kɛ dɛ, o ka di Allahu subhanahu wa ta'ala ye. E min yɛrɛ fana bɛ yen n'i bɛ tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma, i k'a dɔn k'a fɔ tuubikɛla wanew, tuubikɛla jɔnw, olu ka di Allahu subhanahu wa ta'ala ye. N balima silamɛw, o de la, a nana hadisa la k'a fɔ ko fɛn tɛ yen min ka di Allahu subhanahu wa ta'ala ye ka tɛmɛ mumini dɔ kan n'a a bɛ tuubi, mumini cɛ ou bien mumini muso dɔ n'a bɛ tuubi ka segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. An balima silamɛw, nin ye jɔyɔrɔ min bɛ tuubi la, a jɔyɔrɔ naani na. A jɔyɔrɔ duurunan, tuubi bɛ kɛ sababu ye, hadamaden n'i tuubira, i ye baara jugu min kɛ yanni i bɛ tuubi, i tuubilen kɔfɛ, ni tuubi saritiw dafara, n'a minɛna, o baara juguman ninnu bɛɛ bɛ yɛlɛma ka kɛ baara ɲuman ye. Balima alisilamɛw, الله سبحانه وتعالى ko إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك الذين يبدل الله سيئاتهم حسنات. Fo n'a kɛra maa minnu ni o tuubira ka limaniya Allahu subhanahu wa ta'ala ma, o kɔfɛ ka baara ɲumanw fana kɛ, ko o tigilamɔgɔw, maa min ni e tuubira, i limaniyara Allahu subhanahu wa ta'ala ma, i ye baara ɲuman fana kɛ, ko o tigilamɔgɔw, ko Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ o tigilamɔgɔw de ka baara jugumanw falen baara ɲumanw na. O la, tuubi jɔyɔrɔ duuru na, o ye jumɛn ye? Ni i tuubira, tuubi bɛ kɛ sababu ye, n'a saritiw dafara, i ka baara jugumanw k'o bɛɛ falen ka o kɛ baara ɲuman ye. I ko an b'o faamuya ka bɔ ni aya in na cogoya min na, a bɛ ten fana. Kira sallallahu alaihi wa sallam, a nana kira ka hadisa la: wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Ni i ye baara juguman kɛ, k'i ka ɲuman tugu baara juguman na, ko n'i ye ɲuman tugu baara juguman na, ko ɲuman in bɛ kɛ sababu ye ka baara juguman in jɔsi ka bɔ yen. Balima alisilamɛ, nin yɔrɔ in na, dɔnnibagaw bɛ hadisa dɔ fɔ ko alikiyama jɔ don, k'u bɛna ka dɔ ka jurumu misɛnninw ko o yira a la alikiyama jɔ don. A ka jurumu belebelebaw, o bɛ dogo a la. Ale yɛrɛ bɛ siran, sabu a b'a dɔn k'a fɔ jurumu belebelebaw, ni o yirala a la dɔrɔn, o y'ale halakilen. A bɛ siran. Allahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ko i ka jurumu min filɛ nin ye, ne ye a yafa i ye. N ye juguman ninnu fɛn o fɛn n'i ye o kɛ, n ye o falen ɲumanw na, baara ɲumanw na. A cɛ in b'a fɔ: e Ala, ne ka juguman dɔw bɛ yen, n ma o ye dɛ. Ɛ Ala ye juguman fitininw de yir'i la. A ko k'a y'olu yafa, a tilala k'u falen k'o kɛ ɲumanw ye. Ɔ ni fitininw yirila, ni belebeleba kɔni ma yir'i la, ɲininkali t'o la. Nka nin yɔrɔ la, ale ye ɲininkali kɛ ko e Ala, ne ka jurumu dɔw bɛ yen, n ma o ye dɛ. A kelen ka nin fɔ kira sallallahu alaihi wa sallam, kelen ka nin fɔ sahabaw ye, kira yɛrɛ yɛlɛla nin yɔrɔ la kosɛbɛ. O la, ni hadisa in na, a bɛ faamuya k'a fɔ tuubi bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden ka baara jugumanw k'o falen ɲuman na. O tɛmɛnen kɔfɛ, n balima silamɛw, jɔyɔrɔ min ni o bɛ tuubi la, o wɔɔrɔnan, o ye jumɛn ye? K'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ka ciden, ale ye a yɛrɛ mankutu dɔ kɛ tuubi ye, i komi a nana Muslim ale ka sahihu la cogoya min na, ale ka hadisa sahalen n'a ka kitabu la. Ale ko ko kira sallallahu alaihi wasallam ko: ana Muhammad wa Ahmad wa nabiyyu rahma. Ne de tɔgɔ ko Muhammad, ne de tɔgɔ ko Ahmad, ne de tɔgɔ ko tuubi nabi ɲuman. O la, kira sallallahu alaihi wasallam mankutu dɔ de ye tuubi ye. O la, n'a fɔra ko mankutu min ye kira mankutu ye, ni e ye o kɛ, o bɛ diya kira sallallahu alaihi wasallam ye ou bien o tɛ diya ye dɛ? O bɛ diya kira sallallahu alaihi wasallam ye. O la, jɔyɔrɔ wɔɔrɔnan min ni o bɛ tuubi la, o ye jumɛn ye? K'a fɔ tuubi, o ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka danfɛnw bɛɛ lasɔn hɛrɛ ma, n'o ye kira sallallahu alaihi wasallam ye, o mankutuba dɔ, o ye tuubi ye. O la, e maa min ni e fililen don, e maa minnu ni e tɛ tiɲɛ sira kan, i k'a dɔn k'a fɔ bonda yɛlɛlen filɛ nin ye i ye sisan, i ka segin ka taa sawaba ni tiɲɛ sira kan. N'i y'o kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ kira sallallahu alaihi wa sallam ka mankutu dɔ, i bɛ k'o kɛ, o bɛ diya kira sallallahu alaihi wa sallam ye, sabu kira yɛrɛ ye ale yɛrɛ mankutu k'a fɔ k'ale ye nabiyu tawba, tuubi nabi ɲuman, k'ale ye o de. Ale nana ka tuubi bonda dayɛlɛ bɛɛ ye, ale yɛrɛ fana tun bɛ tuubi. O la, tuubi bonda yɛlɛlen don an bɛɛ ye, an balima alisilamɛw. O tɛmɛnen kɔfɛ, tuubi jɔyɔrɔ wolonfilanan a n'a laban, o ye jumɛn ye? K'a fɔ ni e tuubira, o bɛ kɛ sababu ye, i ye jurumu fɛn o fɛn kɛ, o bɛɛ bɛ yafa. Min kun tɛmɛna, an ko jurumu ninnu, n'i y'o kɛ, n'i tuubira, o bɛ falen ka kɛ ɲuman ye. Nka nin yɔrɔ la sisan, tuubi bɛ kɛ sababu ye, i ye kɔrɔlen min kɛ, o bɛɛ fana bɛ yafa, i ko kira sallallahu alaihi wa sallam y'o fɔ: attaibu min adhanbi kaman la dhanba lahu. Maa o maa ni e bɛ tuubi ka bɔ jurumu dɔ la, k'e bɛ komi k'a fɔ jurumu tɛ maa min na. O la, an balima silamɛw, nin jɔyɔrɔba min filɛ nin ye, an kɛlen kɔfɛ ka nin dɔn, an y'a dɔn k'a fɔ ja valeur nafa min bɛ tuubi la. An yɛrɛ b'a fɔ an ka bamanankan na ko sanu bɛ yira a dɔnbaga de la. O la sisan, an y'a dɔn k'a fɔ ja tuubi in ye sanu de ye. Ja silamɛ kelen kelenna bɛɛ mago bɛ tuubi la. Ja hadamaden kelen kelenna bɛɛ mago bɛ tuubi la. O la, an bɛɛ k'an cɛsiri, an ka segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. Fɛn min bɛ yen ni o jɛngɛnen don an bolo, an k'a tilen. Yɔrɔ min bɛ yen k'a fɔ k'a ma ɲɛ an bolo, an ka tuubi ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma. O la, an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala k'an bɛn sawaba ma fɔta ani kɛta la. هذا وقد قلت ما قلت، فإن خيرا وصوابا فمن الله، وإن شرا فمن نفسي والشيطان، والله ورسوله منه بريئان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.